hotep awni jo damari ka jo sabati ka jo wuruki ka jo bamba ka to joma ka nyere surala ka wulu no ka mbulu bade ka foko ambi deba fasa fasi sigida gale le kulu jama kulu foni watina ka fo aka chesila ani aka wuli ka jo ka be kilingili na fo asigiro la ka be aka kumama ka wati fo ka fo ka una balmake na ka digidum be ka digidin labando kene ma koro ka wuro sana anu ka jisulla do bamana ma digi trawre ni sigiro be ne me angola ma luanda kan kundo ka foli bla kolo kutola ni watina ka foli bla nangarabaula ka foli bla wuyangileona les révolutionnaires minu révolté ndo ngaw ma révolté mo kama de olu révolté ndo système yere de kama daka fenwo fendara an ka nyana maya kono an ka do ko système de an dila ka bla ni système kele braw nana ni kololo kele law tek ka fo système kele law oni kololo kele law tek kilin amba toro mana ke mɔgɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ ko i n'a mi ka jɛ ka tila hakili la ani dusukun na wolofinden dama dɔ bɛɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to maa mana kɛ nisɔndiya kɔnɔ wa dɔ k'an mi ka jɛ ko fana tila koyi an wolofinden dama dɔ kana dun k'an to an man ka k'a fɔ anw yɛrɛ fɛ hakilima man ka taa hakilima ɲininka min na n'i b'a si dɔn n'i t'a si dɔn hakilima ti hakilima sɔsɔ min na ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ hakilima man k'i da k'i miiri kuma min sigasiga yɔrɔ la pewu anw ye lemuru tigɛ o de k'a fɔ n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw k'an ma siga don min na an b'an bɔnnaw nɔ na an bɔnna sanu minnu kɛra ɲɛnamaya ko ba caman guretigɛbaa ye ɲɛnamaya in kɔnɔ karamɔgɔ ka fɛ minnu ye kuma tiɲɛtigiya n'u bolonɔ kɛnɛ de ye koyi awɔ u y'a kɛ n'u bolonɔ anw b'olu de nɔ na yan ko an bɛ mɔrɔba n'a muso yaasa de nɔ na manden dugukolo kan anw bɛ kɔntɔrɔ n'a muso sanɛ de nɔ na manden dugukolo kan u ka tu tigɛlen jatigiw nana n'u da ye ko f'u k'u bɔ maaya kɔnɔ k'u kɛ fɛn wɛrɛ ye n ko anw bɔnnaw don olu de y'an to yan an b'olu de nɔ na o siga t'a la an bɛ kulu jamakulu fɔ nin waati o tuma karamɔgɔ ko an donna karamɔgɔ bulon na an donna maakɔrɔw ka bulon na ko an bɛ kolokoto ɲɛminɛ b'a fo kantigi kɔni a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan k'a kulubali ko an ka dansɔgɔ ko dan bɛ su de la ko dan tɛ ɲɛnamana karamɔgɔ a yɛrɛ y'a fɔ an ye cogo min na o tɛ dɔgɔdɔgɔni soli don a tɛna tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na k'a fɔ ko dɔgɔdɔgɔni soli don a tɛna tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na tilani guru de la baba tɛ an kɔrɔkɛ ko n'a ye anw ye cɛsiri min na san 50 tɛmɛnen kɔnɔ ko ni i y'anw ye cɛsiri o cɛsiri la kora k'i kana t'anw ta ɲɛɲini yɔrɔ jan koyi tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ bibulu kɔnɔ sufu burahima kɔnɔna kana yen ɲini a tɛ yen k'anw ta i b'a mɛn an yɛrɛ de karala k'a ɲɛf'i ɲɛna k'a fɔ ko anw y'a kɛ kogonikuru ni bari de ye n'i y'an cɛsirilen y'a la ko n'an mana k'a ka cɛ ɲa de an bɛ fɛ a ka bolo gɛlɛya ne ko n kɔrɔ ma n ko n kɔrɔ n k'a tɔ kɛ n tɛ sa ko warabilen don mɛ k'i sigi kabatura ka taga kabatigi yɛrɛ ɲininka ko jo mankan bɛ foro la a tɛ kuma kun bɔ dɛ o de b'an bila ka kuma sini nada t'an bolo yan ko karamɔgɔ an bɛ lamɛnni n'a sɛbɛn k'a fɔ a ka cɛsiri la
ka fɔ k'an ye maakɔrɔw ka bulon da gosi an bololakoloma gosi an dalankoloma gosi an ye woro tan da fura la ka ji sigi ka fugulaw bɔ k'u da k'an ɲɔngiri ka bolo fila dan kɔ ka bulon da gosi wa an y'a gosi n'u yɛrɛ kan de ye koyi min ye olu yɛrɛ kan ye n'o siga t'an na ko an ko ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen u ye nin sɔrɔ u ka kuma na 4 k'a kɛ ji ni bɔgɔ ni tasuma ni fiɲɛ tigi nin yɔrɔ ye u ka kumaden kɔnɔ karamɔgɔ ni maa k'i ma k'i bɛna danbaga ko ɲɛ ko olu ɲɛna olu bɔnnaw ɲɛna ayiwa an b'a fɔ datigi da sago a dara a to a ka da sago u ko sira ye kelen ye ko jo ye kelen ye ko sɔn ye kelen ye wa u ko nin y'anw de ɲinyɔrɔ ɲɛnamaya in kɔnɔ dɛ wa ko n'an y'o dɔn k'o ban k'o bugunnatigɛ dɔn k'o kunkun n'o ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na k'a ban ko kɛta min tora an yɛrɛ ye ɲɛnamaya kɔnɔ n'an kan k'o kɛ n'an kɔni dalen b'a la ko an b'olu de nɔ na ko an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman kɛ an ka juguman to an ka kodɔn an k'an tilen an ka baara an k'a dɔn ko maaya nana ka ɲɔgɔn dafa anw yɛrɛ ye lemuru tigɛ min kan anw yɛrɛ fɛ hakilima ni hakilima tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ min na foli ni waleɲuman dɔn bolo tigɛbali talen kɔ ka deba fasafasi karamɔgɔw sɛgɛrɛ k'an dege faw n'an dege baw sɛgɛrɛ k'an kalanden ɲɔgɔn sɛgɛrɛ k'an dɔgɔninw n'an denw karamɔgɔ Nci Kulubali ka fɛn n'a ma ɲa ko an ye ja kunbɛ jigi ye a bɛ kɛ an ma sɛnsɛrɛ ye an ka bɔ ka dɔ fɔ a kan deba fasafasi de don tiga tɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔfɛ kɛnɛ min kan o kɛnɛ de don kolokotow ka kɛnɛ don n'an bɛ kolokotow senkɔrɔ u y'an dege minnu na n'an y'olu kɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ka walandaw ta cogo la hakili la o b'u nisɔndiya kɛlɛ kɔnɔ ka d'a kan anw bɛ kɛlɛ min na n kundigi n k'i kundigi sara foyi t'a la ni naare tɔ tɛ o de ka fɔ maninka ye ka nɔgɔ baara karamɔgɔw nkɔ nana ni jakunbɛ ye n'o ye an balimakɛ ye tuma dɔ la an b'a fɔ ko a n'a miiri kelen ɲɔgɔn hali n'i y'a sɔrɔ ɲinifɛn ye kelen ye a ɲinicogow bɔlen bɛ ɲɔgɔn ma ko an balima don wolofinya la an balima don kɔlɔlɔ la wa an balima don kan kelen tigiya la k'an balima don sigi kɔnɔ ne kɔni taa ne na ale yɛrɛ la kɔrɔ dɔn ne ko a ma ko ne ye baba moro min sa nka kuma kɔnɔ ko na kɔrɔya ta k'a d'ale ma k'a fɔ ko n kɔrɔ bala ma ko n bɛnna n'a ka nin mɛn kan nin ye ko ne y'a lamɛn ni n ka segin k'a lamɛn ka segin k'a lamɛn kosɛbɛ ne kɔrɔkɛ ko ne ko k'a bɛ fɛ ka wuli min sisan a bɛ fɛ ka taa min ka d'a kan ko ne ye nin fɔ ale ɲɛna ale n'a ɲɔgɔnna caman ko karamɔgɔ Malikale Lɛnsi ko bato wuli don ko sofɛrikɛ ni paranti dama dama bato wuli don sofɛrikɛ ni paranti dama dama ko dangan filanan na karamɔgɔ voyageur cayara ye dangan sabanan tɛ wa karamɔgɔ ko minnu tun banna ka don kunun olu fana caman bi don dangan sabanan na karamɔgɔ an bɛ dangan 7 sɔrɔ o b'a sɔrɔ kiliyan tɛ kɛnɛ ma bilen n ko an bɛ dangan 7 sɔrɔ don min na i kana sigara fewu o b'a sɔrɔ pasaje tɔ tɛ kɛnɛ ma karamɔgɔ bala ɲɛfɔ man di a yɛrɛ man ka ɲɛfɔ wa bɛɛ ma da ɲɛdɔnni wa bɛɛ dannen t'a ɲɔdɔnni kama mande nka ko a diyara maliyɛn ye u bɛ nin ko kelen nin ɲɛdɔn a ma diya maliyɛn ye u bɛ na nin diinɛ ko kelen nin u bɛ na ɲɛdɔn n'u m'a ɲɛdɔn a diya la k'u b'a ɲɛdɔn a goya la o tuma a kɛra an ma fɛnsɛrɛn ye kaba ma se a goya ma an k'a ɲɛdɔn sinon bɛɛ kɔni b'a dɔn an t'a diya bolo ka bilen hakilima tɛ sɔn ka hakilima sɔsɔ la Mali kɔnɔ
karamɔgɔ ne ko e ma ngo kalanbaliw ka kalanden mankan dɔn kalanden fitinin mais karamɔgɔ ngo ni bɛ fɛ ka don maliyɛn kɛlɛ la ngo yali n'i bɛ dugamasa kɛlɛ ɲɛ wa i ma kuma in kɔrɔ y'a don dɛ ngo wa kɛlɛ bɛ laban dugamasaw de bolo nin kɛlɛ kelen nin a bɛ laban dugamasaw de bolo n'i kana sigara mais karamɔgɔ caman bɛ duga ye caman bɛ duga tɔgɔ mɛn nka o ma duga kan mɛn dɛ karamɔgɔ bala o ma duga kan mɛn o kama n ko malika gurupu kɔnɔ FPR kɔnɔ ko an ka bɔ hakilina min b'an na an ka malika ɲininka kalandenw bɔra kodɔnnaw bɔra n ko yaalabagaw bɔra wa karamɔgɔ t'a f'i ye k'a dogo i la dɛ minnu bɛ se ka ne ta ka ne bila dɔɔni minɛn kɔnɔ yanni ka taa diɲɛ kɛ min ye n tɛ bɔ a kɔnɔ olu bɔra koyi mais karamɔgɔ ne ka ɲini ta ani cɛ caman ta ma kɛ kelen ye u ma taa sira kelen yɛrɛ fɛ wa dɛ ne jaabira n ka ɲini ta in na ka tila ka n jaabi dugakan de la ne ko ni karamɔgɔ kabini ne y'o mɛn don min na ne ko n ko n dɔgɔ n ko an ka taa n ko an bɛ kɛlɛ wa an mana dɔ wɛrɛ la dɛ an ni n'an bolo nafolo n'an farisogo fana an dɛsɛra yɔrɔ min na n k'a ma n ko n dɔgɔ n ko n t'i janfa n t'i fara i janfa baga k'i janfa n'i y'i janfa k'o ye dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ n ko ni nin bolo nafolo ni farisogo n ko n bɛ se ka min k'ara n bɛ se k'o kɛ wa karamɔgɔ n b'o layidu in kurakuraya koyi nka ne ko n ko dugamasa ni cɛ min tɛ dugakan mɛn n'i tugura a nɔfɛ bi kɔngɔ yɔrɔ caman munumunu yanni ka taa f'a ye dɛ dugamasa ni cɛ min tugura a nɔfɛ k'a sɔrɔ e tɛ dugakan mɛn karamɔgɔ bi mɛn munumunu na ɲɛnamaya in kɔnɔ k'a sɔrɔ e m'a ye dɛ awɔ n bɛna kelen ta k'a d'i ma dugakan ye mun ye ne n'i filɛ ka min fɔ a bɛ nin yɛrɛ dɛ karamɔgɔ ale bɛ waati jan boli ale bɛ fɔ dɔw ye olu ta tɛ a bɛ fɔ ka bila dɔw ɲɛ olu t'a ɲɛ ye karamɔgɔ ale bɛ fɔ kuma min yɛrɛ la i b'a sɔrɔ a kɛlɛ kɛ waati to ye ɲininkaliw bɔra k'a bin ne ko n karamɔgɔ ma n ko n karamɔgɔ ne ko e ka kumakan o kumakan na i b'a yira ko n dɔgɔninw n b'i ka dɔgɔninya nin farikolo dɔgɔninya de ko don wa ou bien hakili dɔgɔninya de don nka i y'a faamu kɔni k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔbaw b'i ka kumakanw lamɛn sisan dɔw bɛ se ka k'i kɔrɔfulan ye komi dɔw bɛ se ka k'i ma karamɔgɔ a bɔra ka kuma min kɛ ka jaabi kɛ ne ye wasa tawara kɛmɛ ka d'a kan ale seginna ka taa fɔ duba de kɔnɔna na janfantiw ye du fɔlɔfɔlɔ min dɔn u ye kɛlɛ kari du fɔlɔfɔlɔ min na wolofinko ra ale seginna ka taa yen nɔ de ko an k'a segin don min ma o tɔgɔ de ye ko kɔrɔya fa ye fa ye mɔkɛ ye mɔkɛ ye mɔmuso ye mɔmuso ye bɛnbakɛ ye bɛnbakɛ ye bɛnbamuso ye bɛnbamuso ye karamɔgɔ ko an k'a dɔn ko faw ye faw ye baw ye baw ye kɔrɔw de ye kɔrɔw ye ko filanw ye filanw ye dɔw ye dɔw ye denw ye denw ye mɔdenw ye mɔdenw ye fana y'a sigi o kɔnɔ ka s'a ɲɛfɔcogo la minɛn nin kɔnɔ ko foyi t'an ɲɛ ni banbɛ tɛ hɛrɛ ani banbɛ o tɔgɔ ma ba dan sɔgɔma ni ko n ko nin mɛnna karamɔgɔ min dar'o kan a nana tɔ jaabi dugamasaka ra na n k'o de f'i ɲɛna n k'i k'o mɛn bala i k'a fara i ɲinyɔrɔ kan a bɛ ka f'i ye karamɔgɔ ko ne maa min bɛ fɛ k'ale dɔn lelen i k'a dɔn ale karamɔgɔ ye jɔn ye ko i k'i miiri ko kɔngɔba sa a ye min fɔ ka da o kan ne tɛna don o tɔ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ nka a ko kɔngɔba sa bala ne ni e mana kɛ miiribaga ye kɔni ye ka karamɔgɔ kumakan mɛn ka dɔn ko an bɛɛ ye maliden de ye kɔngɔba sa o ye san 2 de ye mali la min dɔnnen don ni min kɛra ka kɔn ye anw ni karamɔgɔ si t'o tile mɔgɔ ye nka
nka karamɔgɔ bɛ ka kuma dɔɔni min kɔnɔ ani ne bamanan ye a ye min kɔnɔ k'a fɔ k'a ye n jaabi a ko k'ale ye muso min den ye min kɛra kungoba san o kungoba san nin o bɛ san 2 de ko fɔ Mali dugukolo kan a 1976 a 1984 o tuma ne dun ka kɔrɔ ni min fila bɛɛ lajɛlen o kama n k'i ma ko karamɔgɔ n karamɔgɔ ani karamɔgɔkɛ n b'an ka wuli ka taa karamɔgɔ ne ye n ta ta yɔrɔ min na bala ne ko n k'a ka wuli an ka kɛlɛ kɛ n ko kɛlɛ waati sera a ye ne nɛni ka bɛn o de ma e yɛrɛ y'i ne dɔgɔya ka bɛn o de ma ne bala e y'a fɔ n ko kɛlɛ in kɛbali tɛ to dɛ bala n k'i ma n ko kɛlɛ in kɛbali tɛ to n'a kɛbali tora an ye wuli ka bila an bɔnnaw ye ka taa Murtani Lajabani yɔrɔ jan tɛ sa n ko n'a kɛbali tora n ko an ye wuli ka bila an bɔnnaw ye ka taa ka to yen n ko bala sɛba man ka fɛn jugu ka bila den kɔrɔ i yɛrɛ bɔra ko ka ne gɛn n ko nin tɛ baasi ye bala ka d'a kan nanbaratɔ janfantiw soburu jaburu donna anw ka tɔɔrɔ don min na ka bɛn maakɔrɔ ka ɲɛfɔli ma ye k'olu sigi k'an ka ɲɛnamaya jateminɛ pewu u ko maa ninnu sɛbɛnni mana k'u bolo ani sɛbɛnni t'u bolo an kana o ɲini maa ninnu dɔɔni mana k'u la ani dɔɔni t'u la an kana o ɲɛɲini dɛ u bɛ se ko la n'u tɛ se ko la k'an kana o ɲɛɲini ko an ka maa ninnu ka maaya sigicogo ɲɛɲini k'u y'u ka maaya sigicogo ɲɛɲini anw ka maaya u taara sɔrɔ an sigilen bɛ de bulonda gɛlɛkansigiw ye gɛlɛkansigiw ye fɛrɛla kamalenw ye fɛrɛla kamalenw ye bulondalasigiw ni bulonkɔnɔ maakɔrɔw ni soɲakɔnɔ kɔnɔ maakɔrɔw anw t'u sigilen bɛ ta de awɔ degefaw ye hali n'a kɛra i woloden de o ye degefa ye o ko bɔn ko an ma min kɛ a b'a dɔn ko a ye jɔ an ka génération kelen kari ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn u ka dɔnni a bɛna ban karamɔgɔ u ko k'u y'a kɛ ten o nana ka génération kelen cɛ ka bɔ wolofin na dɔrɔn dɔw kariyara ka dɔnni sauter dɔw ma kariya ka sauter ko hali sini ko fana bɛ nin degun de kɔrɔ ne ko n b'o de ɲɛfɔ e ɲɛna cogo o cogo e ma se ka ne ko i ma ko kɔrɔ baasi tɛ a kɔrɔ n ko dɔnni kɛnɛ ka dɔnnibagaw ka baro kɛ cogo la u ko n'i bɛ fɛn o fɛn fɔ mɔgɔ ma n'i bɛ fɛn o fɛn fɔ k'i y'a mɛn ko olu ka bulon kɔnɔ i bɛ n'i lɔ yiri de yira i komi débat face à face kan i ka tɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔfɛ yɔrɔ min na i ye nin fɔ i lɔ yiri ye mun ye n yɛrɛ ɲɛ a ye taama na a kɛra n ɲɛna ne bolo o bɛ lɔ yiri dɔ bɔ a lakalela n ɲɛna don y'a lakale ɲɛna ni n se k'a lakale karisa la karisa don o bɛ lɔ yiri bɔ ne bolo minɛna ka taa n di degefɔw ma u ye n dege n kalanna n bɛ sɛbɛnfɛn dɔn n y'a ta nin sɛbɛnfɛn in kɔnɔ o ko k'a y'a ta nin kɔnɔ o fana ko k'a y'a ta nin kɔnɔ kuma dɔw la o fana bɛ se ka yɛlɛ i komi lɔ yiri koyi karamɔgɔ dɔnni mana bɔ o kɔnɔ kaban ka taa bila k'i e bɛ ka sɔn suyara tɔw sanfɛ o y'a bilalen namara de kɔnɔ i komi u ka kira kow na ɲɔgɔn na karamɔgɔ n'i y'a lamaga i b'i bolonɔ kɛnɛ de to awɔ karamɔgɔ Umutɛb Dunbiya ka fɛ siga t'o la dɛ o ye kɛ mɛnɛnɛ de ye kɛ fɔ mɛnɛnɛ dɛ i b'i bolonɔ kɛnɛ de to kɛta lakale ka di sa n ko kɛta lakale ka di n ko karamɔgɔ n ko an ye maa kalanbaliw ye nka fɔtaw b'an bolo k'a lakale bɔnnaw ye dɛ n ko dɔ t'i kɔrɔ nin ye kiraw ka kabako kiraw ka yanga kiraw ka makariko i b'o bɛɛ lajɛlen ɲini i b'o ɲini kiraw ka kitabuw de kɔnɔ koyi o tiɲɛ b'o kitabuw de kɔnɔ ye o nkalon kelen b'o kitabuw de kɔnɔ ye o ala kumana o kitabu de kɔnɔ dɛ n'i bɔra kitabu in kɔfɛ i ni ala yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye pewu bɛɛ bɛ kitabu in de kɔnɔ n ko kitabu in o ye fɔ mɛnɛnɛw de ye ten awɔ n ko kɛ mɛnɛnɛ ala kungotɔ sera minnu ma ala fɛɛrɛtɔ sera minnu ma ala n'a ka jama minɔgɔtɔ sera minnu ma n'u ye minɔgɔ basi k'u kungo basi k'u fɛɛrɛ basi
ala ma jugu fila ye ala n'olu on ko karamɔgɔ e k'a lajɛ bani olu taara ka kɛ mɛnɛnɛ de to bolonɔ kɛnɛ ɲɛ dɔnni kɛnɛ kan min tɛ se ka sɔsɔ hali n'a fɔra ko wulibali t'an bolo karamɔgɔ makiti man di dɛ olu bolonɔ kɛnɛ de bɛ yen e dun ka ala y'an ci an ni ala jɛra an bɛ ala ka baara la ka bɔ hadama ni hawala simɛri site kɔnɔ fo kana se bi ma fo kana se bi ma ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ minɛ nga bɛɛ fɔ minɛ tɛ minɛ ne tɛ kelen ta o karamɔgɔ n'i ma sɔn o ɲininka sa dɔnni kɛnɛ kan k'u ka bolonɔ kɛnɛ kelen yira na hali k'u ka sɔn ko tɔkɔrɔ lɔndɔnnaw ka taa u ka taa maga dugukolo gosi k'a lajɛ karamɔgɔ u ko k'a ni diɲɛ wuli dama ka u yɛrɛ ka kuma hakili ye diɲɛ min sigi wa n'a bɛ wuli hakili diɲɛ kɔ aw ma karamɔgɔ anw bɛ minnu ninnu na maa kan ka waso n'olu ye dɔɔni kɛnɛ kan k'a fɔ k'i bɔnnaw don maa kan k'i bolo fila kɔrɔta olu tɔgɔra dɔɔni kɛnɛ kan k'a fɔ ko ninnu n bɔnnaw ye ka d'a kan i ye yira ta kɛnɛ de to kɔrɔ ninnu y'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a daja u yɛrɛ la ka sɔrɔ k'an fa o hɛrɛ mugu kunna ka taa yɔrɔ wɛrɛ yira n na k'a tɛ sɔrɔ dɛ ko n'i ma sa ko n'i yɛrɛ da sera ma ne ko n ko m'o de ɲɛfɔ ye don jana kɔrɔ ma se ka ɲɛ o ka kɔrɔ jigi ma k'i la dɛ o y'a sɔrɔ i don waati de tun bɛ se bato kɔnɔ i kun kɔrɔta i kɔrɔ ni masaw caman de bɛ bato in kɔnɔ yan ani k'i ɲɛ de i taa yɔrɔ dɔrɔn ma dɛ i kɔfilɛ i k'u lajɛ n k'u caman de bɛ kɛlɛ in kɔnɔ kɔrɔbala ne y'e ɲini mun na n bɛna f'i ɲɛna bi kumakan in na n'a y'i diya n ye kosɛbɛ ne y'i ɲini ka bɛn i ye maliyɛn ye n ye maliyɛn ye dɔ tɛ se ka dɔ bɔ o la an ka dɔ ka laɲini ma k'o ye an y'an yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ k'an yɛrɛ sɔrɔ kɔlɔ kelen yɛrɛ wa k'a sɔrɔ an jɛlen bɛ kan kɔnɔna koyi karamɔgɔ diyagoya don anw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o diyara an ye o ma diya an ye an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ka da danni kɔnɔ an jɛra saba la an si tɛ se k'an yɛrɛ bɔ o la e tɛna se k'i ba kan na e tɛna se k'i ba kɔlɔ la wa e tɛna se k'i ba sigi n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ a diyara anw ye a ma diya anw ye anw na kuma o an k'an ka jɛ ka o ka bɛn dɔ ma dɔ ta kana bɛn dɔ ma dɛ nka an k'a dɔn ko kuma ɲɔgɔnya de kɛra an ma sɛnsɛrɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka bɔ ka kɔrɔ caman b'a fɔ ko interinɛti don n ko ne tun bɛ fɛ ka e k'o seere kɔrɔ ne t'i nɔfɛ don min na ne k'i ma n ko ne y'i ka video dɔ de lamɛn i ko o video nin kɔnɔ ko Seku Usumani Madani Haidara ko don min na Musa bɛ fɛ ka n'a minɛ Janginɛbugu la ko don k'i tun bɛ kɛnɛ kan n ko kɔrɔ n ko don k'i ka kalanden fana tun bɛ kɛnɛ kan fini minnu tun bɛ na n y'a fɔ i ko k'i hakili y'a ye n ko kɔrɔ n ko de tun bɛ yen wa kɔrɔ anw bɔra ko village de la nɛgɛsow ni fɛnw na ka na bɛn n'o ko kelen n ko kɔrɔ o dun tɛmɛnen kɔfɛ aw minnu tun ye kapitali denw ye ka d'a kan o don anw bɔra an ka villagew la ka n'an sigi faamaw nana bɔ ni Hayidara ye cogo min na an bɛɛ tununna an ka dɔɔnin kɔnɔ ka d'a kan a bɔra a bolo minɛnen tɛ mɔgɔ bolo hali faama ninnu gɛrɛlen t'a la u kɔni maa fila b'a côté fila fɛ nka kɔrɔ e b'a dɔn o donni kana ni faamaw tun ye nɛgɛ kɛ Hayidara la n da ma kalima ko k'u n'a nɛgɛma tun bɔra n'a cɛ ko maliyɛn denw tun b'a sɔrɔ anw ye fɛn lamaga Bamako don k'u farimaw ɲɔgɔnna lamaga Mali kɔnɔ nka kɔrɔ k'a sɔrɔ an bɛɛ tun bɛ dibira bonni la an si t'a tiɲɛ dɔn awɔ ne t'a tiɲɛ dɔn e t'a tiɲɛ dɔn ne kɔni b'o dɔn ka bɛn ka mɛn dɔn ne ko n ko ja n ko anw ni aw na kɛ kuma kelen mɔgɔw ye wa a na kɛ an don waati kɛra kelen ye kɛlɛ kɔnɔ n ko n bɛ gɛrɛ n kɔrɔkɛ la k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ hali bi a bɛ kɛlɛ kɔnɔ kɔrɔ kulonkɛ tun man di n ye kow na kosɛbɛ awɔ ne ye ko bɛɛ ko tun bɛɛ ye ni sɛbɛn de ye kulonkɛ tun man di n ye kow la kɔrɔ ko yanni an ka tɛmɛ nin yɔrɔ in na an b'an kɔrɔkɛ n'an karamɔgɔw fo Seku Usumani Madani Haidara ani foli ka kan dɛ
kɔrɔbalange k'i miiri o don na o y'a sɔrɔ aw minnu bɛ Bamako anw t'aw ka kɛlɛ kun dɔn dɛ nka aw minnu tun bɛ village la n ko an tun bɛ sɔn ka sa ka bɛn Seri Usumani Madani Hayidara a k'a dɔn a n'a mana kɛ jogo o jogo mana k'a la don kɔni tɛmɛna a kɛra an ye kɛlɛ cɛba dɔ a ye bolo wuli ka bɔ an caman kan na duw kɔnɔ a ye bolo wuli ka bɔ caman kan na walantada la wa a ye bolo wuli ka bɔ caman kan na k'a sɔrɔ a t'a bolo yɛrɛ wuli cogo yɛrɛ dɔn karamɔgɔ a b'a fɔ don min na ko Jalamugu meleke tɛ silamɛ ye Zɛdankana tɛ maa kɛ silamɛ ye kɔlɔsitigi tɛ maa kɛ silamɛ ye karamɔgɔ ko y'a sɔrɔ an bɛ nin sama fini mugu de bɛ da an ka duw kɔnɔ ka jɛ ka fini kun minɛ ka kule fo ka taa jɔnbɔ seri ka bin k'a sɔrɔ ba taara kɔɔri min mɛlɛkɛ mana mulukutu kɔnɔna karamɔgɔ ka fɛ danbaga danyɔrɔ danfɛnw karamɔgɔ kuma banna anw de don yan o tuma an b'a fɔ an kɔrɔkɛ ko don bile diɲɛ ko a siri tɔ a nana juru wuli ka bɔ an kan na village la a y'an bɔ diyagoya forosɛnɛw la an caman kɔni o y'a sɔrɔ kalanden foro tun b'an caman ka dugu la koyi an fa minnu tɛ wuli ka taa hali u yɛrɛ ka foro la n'a fɔra ko kalanden foro sɛnɛni bɛ yen u bɛ wuli ka t'u kɔ jɛ ka tile fu karamɔgɔ nana ni barika don an na nka ma min k'a yɛrɛ n'a y'o kɛ karamɔgɔ ye ni barika ma don karamɔgɔ la barika bɛ to an ka ɲini ka taa k'a ban ka taa biri a ka foro la ka taa biri karamɔgɔ ka foro la karamɔgɔ o y'a sɔrɔ an b'o hakɛ de kɔnɔ ale y'i kun bɔ kɛlɛ kɔnɔ ka waati ye a y'an tɛmɛ o étape in kan a kan ka foro a ye maliyɛn den tɛmɛ o étape nin kan o kalanden foro sɛnɛ o jaakuya jagabɔ o nasɔngɔ di o dɔgɔsɔngɔ di a ye maliyɛn den tɛmɛ o kan karamɔgɔ ale yɛrɛ ma se ka don karamɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ fo bulon kelen dɛ sera fɛn yɔrɔ ma bɛɛ b'a fɛn ɲini cogo dɔn ale bolila ni ara dɛmɛ bɛ sɔrɔ an kɔrɔkɛ yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ sɔrɔ ka fɛn ɲini kɔni na u ma fɔ ɲɔgɔn kɔ fewu u kɛcogo ni bɔra ɲɔgɔn ma tɛ dɔɔnin dɔrɔn n ko n y'o de fɔ Buwaforonden ye e bɔra Hayidara ka so ka taa du min kɔnɔ n'e t'a dɔn k'u bɛɛ ye kelen ya n'i tun b'a dɔn i tugulen Hayidara kɔnɔ n'i y'a ka minɛnkanw minɛ ka na kɛwale lajɛ k'o du kɔnɔna in lajɛ e n'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ fa u bɛ tile fɛ kelen de kɔ sinon sufɛ u bɛ ci mina kelen i ma bɔ yɔrɔ ɲuman na i ma taa yɔrɔ ɲuman na ne karamɔgɔ Bala n ye nin fɔ karamɔgɔ Seku ɲɛna Seku Tunkara Amérique don min na n bɛ kuma o fana fɛ tan n ko ma n ko a ka sabali e cɛ ne m'a fɔ n ko diinɛ tɛ tiɲɛ ye dɛ mɛ wahabiya bɛ fɛ ka na ni hakilina min ye n ko n'an tora nin ka Seku n ko an tɛ san 100 sɔrɔ Manden bilen i b'a sɔrɔ maliyɛn den kɛra i b'a fɔ somaliyɛn ninnu filɛ cogo min na c'est à dire wolofin jɔlen filɛ arabukɛ jɔlen wolofin wolo ta dɔrɔn ka biri arabukɛ la n ka bɛna kɛ o ye n ko donc tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la hali ni diinɛ kɛlɛ tɛ n ko an kan ka bɔ k'o kɛlɛ kɛ o dugusɛjɛ o bɔra ka wele min kɛ o yɛrɛ bɔra ka n jaabi cogo la duga masakan na anw ye wahabiyadenw de ye anw ye wahabiyadenw de ye anw tɛ bɔ wahabiyaya kɔ n ko ni tɛ bɔ wahabiyaya kɔ n'i tilala tulonkɛ la i n'an sɔrɔ ɲɛfɛ n'i tilala tulonkɛ la i b'an sɔrɔ k'a fɔ an bɛ don min kɔni na bi maliyɛn den tɛ maliyɛn den sɔsɔra bilen hakilima t'o yira hakilima na Manden dugukolo kan bilen wahabiyaw ka ɲini fɛ ko an ka jɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɛ ko an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ u bɛ kɛnɛ min nɔfɛ kɛnɛ nin ka bon tutu caman hakili la ko i ka ba ka soforo taara u bɛ fɔ a ka du cɛmancɛ yɛrɛ nɔfɛ soforo tɛ dɛ fo du cɛmancɛ a se ka yɔrɔ o bɛ daminɛ i ka jamana kɔnɔ o y'i ma kuma suuli de i kan k'o kɛlɛ kɛ bɛɛ b'a ɲini de ko ka kɛ farafinna ka wuruki farafinna ka tagaɲɛ farafinna ka kɔrɔta o ka bɔ jamana na o ka bɔ jamanatigi tile la o ka bɛn e ka somɔgɔ ma karamɔgɔ n k'o fana ye wasoko dɔ ye komi an bɛ ka waso n'an bɛnba farafinnaw ye bi cogo min na ka bɛn nɔnɔ ma karamɔgɔ o fana ye wasoko dɔ de ye nka n'a fɔra ko farafinna ka binni farafinna ka tunko farafinna ka
farafina ka wuruki baliya ko bɛ ka bɔ ko la ko min ju bɛ e ka jamana kɔnɔ ou bien a nunjuru b'i ka jamana tigi bolo karisa n ko fana ye maloya ye bi dɛ o de daminɛnen bɛ anw faso kɔnɔ nzan sen b'a la pɔli sen b'a la ne kan t'o ma dɛ nka minnu kɔni y'a daminɛ n'u dɔnnen don dɔnni kɛnɛ kan i komi kufa ni y'a ka gali o n'u ka alimami mondialiw u n'u ka misiri mondialiw Bamako u n'u ka correspondant mondialiw diɲɛ ɲɛfɛ maa kɔni t'olu yira maa la bilen k'a fɔ ko olu ye jɔn ye Mali hakili tigi t'olu yira tigi la bilen ko wɛrɛ min mana kɛ dibi la o bɛ ɲɛɲini dibi la sa kɛ nka ninnu kɔni ye kɛnɛkanda ye maliyɛndenw don cɛsi tɛ maliyɛnya la i bɛ se k'u bɔ maliyɛnya la wa cɛsi t'u ni maliyɛnya cɛ maliyɛndenw don u dɔnnen don koyi suramaw yɛrɛ tun tɛ nin bɛɛ lajɛlen tun ye tilefɛnmaa de ye an kɔrɔnin nin karamɔgɔ ko an kana taa fɔ sanfɛ kan nin kɛra an bɛɛ lajɛlen don wa minnu t'a tiɲɛ dɔn u b'a fɔ ko kufa nana kɛlɛ baga an ma dɛ nka karamɔgɔ a tiɲɛ yɛrɛ kɛnɛ kan kufa bɛ Alahu subhanahu wa taala ka baara de la ala ko ka kɛ cogo min na a fɔ man di ye a man di cɛw tulo la a man di musow tulo la n'i ma s'a fɔcogo la n k'i fa na nana a kama i ba na nana a kama nka ni tiɲɛ bɛ Alahu subhanahu wa taala ka baara la a dɔ ko kufa de b'a la Mali karamɔgɔ mondial bɛɛ kɛra kufa bɛ ka kɛ ala ko k'a fɔ ala y'a fɔ cogo min na Mamadu ye ni Mamadu ma fili kelen fɔ cogo la sɛbɛnnikɛlaw ma fili a la koyi a sɛbɛnna de k'a bila kufa bɛ sɛbɛnni de nɔfɛ fo ka taa tɛmɛ Mamadu la fɔ Alahu subhanahu wa taala ka so f'a ko k'a ka alijinɛ bɛ feere sɔngɔ min na ni 100 dɔ ya 100 don kufa ye min sɔrɔ a la karamɔgɔ m'o tilancɛ sɔrɔ a la Mali a kana se ka wara dɛ kufa bɛ ka kɛ n ko ka da mun kan ne kɔrɔkɛ n ko anw y'a mɛn a masurunyanaamaw la cogo min na kufa ye kɛlɛ daminɛ ni kan min ye ale sigi n'a sigir'o kan n ko n'i ye Mali kɛ bulonba ye k'an fara ɲɔgɔn kan ka cɛ min bɛ bɔ daba fɛ a don k'a man ca dɛ an ko dɔ wɛrɛ tɛ o kufa n'a ka cɛdenw tuma n'a ka dugu ta marifa dalen filadenw kɔrɔ zeri noir in b'a yɛrɛ ɲɛna o b'a sɔrɔ a bɛ fɔ 8e étage la n'a ye dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o don na a tun b'a fɔ ko yali ko kerecɛn bi yan wa n'i k'i ye kerecɛn ya k'i b'a dɔn wuli ka taa ale kan tɛ e ma n'i k'i tɛ silamɛ a b'a fɔ i ka wuli ka taa ale kan t'i ma ale ka kiiti b'a ni silamɛw de cɛ kiiti bɛ boli silamɛw de kan silamɛw ka ala ye baara min fɔ n'o ye alikuranɛ ye ale y'o de kalan wa ale bɛn'o de ɲɛfɔ ni mɔgɔ min jo ma sɔrɔ o kɛlɛ la ni min ka kan ale b'o kira ni maa min ye jo sɔrɔ o kɛlɛ la i n'a sigi sigiyɔrɔ la i n'ale tɛ ɲɔgɔn ye kɛlɛ daminɛ o y'a la marifa dame filadenw kɔrɔ bɛ yaala yaala kufa mana salamu kana ni alimami ye salamu laminɛ n'a ye maaw bɔ ɲɔgɔn na ka silamɛ dama to fankelen a b'a ɲininka ko ne ko ne balima silamɛdenw ne kan kelen fɔ ɲɔgɔn ne diinɛ kelen ɲɔgɔn ne ni minnu bɛna taa jɔ masa kelen ɲɛ kɔrɔ kan ani ka ɲininkali kan an dalen b'o la ne ni minnu dalen b'a la k'a fɔ ko sara ka kunun kɔfɛ ko sara b'an ye baara la an ye min kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ne ni minnu ka danaya sigilen don danbaga kelen kan n'an k'o ma ko Alahu subhanahu wa taala an k'o fɔ cogo la k'a sɔrɔ an y'a mɛn arabu la dɛ tɔgɔ b'an bɛɛ bolo an ka kan na n'a tilara a b'a fɔ ko a ye mɔgɔ minnu mɛn ko bingalikɛlaw anw don a ye mɔgɔ minnu mɛn ko sunw anw don a ye mɔgɔ minnu mɛn ko terorisiw n ko anw don a ye mɔgɔ minnu mɛn ko jihadisiw k'a sɔrɔ u ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kɛ gawa ye ka kuma fɔ arabukan na ani k'a fɔ nanzarakan na les terroristes égale jihadistes jihadistes égale terroristes fa kelen ba kelen karamɔgɔ bala n y'i ɲininka o kɔfɛ n ko karamɔgɔ aw minnu tun bɛ kapitali kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ a man janfa n'i y'a sɔrɔ a man nkalon tigɛ an ye aw minnu taara kɛ ka sɔmɔtu kɔrɔla fa o don hayidara ye o n ko nin tɛmɛnen kɔfɛ dɛ karamɔgɔ n ko e yɛrɛ ye mun wɛrɛ de k'a ko tɔra karamɔgɔ yɛrɛ yɔrɔ e kɔni hali i damana tɔgɔ da an kɔrɔkɛ la ne ko n k'o tɛ baasi ye n ko karamɔgɔ ne n ma fɔ min ma ɲɛnamaya kɔnɔ n k'o ye k'a to kan ayi bi tiɲɛ don
ngone nin koro ka anta ye minan kelen ngono ante ta sira kelen ngane ka mo do ya tate kada ka donte mina ay fen fo o fodar tambulu ay fen ke kenye to lambulo mali kono o kuma ni ka ma do ya tate wa ka mo ngoti menen ko fe ne o nyu ana fula ken koro ke ngona ka di en 91 haydra ta wajuli ke do na laji Pablo ka so kona matti ko ne fatu kala mo anga demise do yi jolli be video do ko jara te qur'ane do kala mo ne bol ba to tara muru sanga nan jo ngona ya fo na tu ya fo kala mo ne de nyo ni bit men so ko no de o nya bit ma dara ndo ba la ta yo la ni re piro kala mo ngo ko fe nenana awuli ka nyeyini ka daka kan sego ni bereke ngo do mina ne ko haydra e ka bo ngono tni siga ma fa ino wesi ni ya fo ya bidala ngome komi malende daleme yirata kened la tonga yirata kened do ngi ma ngo karamo ne ta do haydra dina nta do abalemana nta do akanu bagara haydra bangwanina akote nani metri nani ka kesuro ko mi ya fo kone na nga du sa haydra de kanuma ngone ne bamana ta ngonta do malla ngono ke ka fa ntaga karamo ka toro kan sigi kan afantoro ma ngoro ke ngana ba di sik detail ka bol be ga dure mino mbora sa ankoro ke eten no ma kala nyani no bala ila no njuru to dum so mo ngata ankoro ke bora ka chama fo kunu amu ga du ro do amben ke ne be to wati de bolo go tiye be to wati de bolo na bi nyogon de me wulo findu ayande man ko dola nante nyogon de me wulo findu ayande man ko dola ni kun sini me fasola mata kinya ira mala bile de go mata kinya ira mala bile de atoma ke ka sede folo mine ka fogo sibe ke la ko dabo jamana kuma na ko tulunga ke la ka do ke folo tulunga lo kul ka to to ni jamana ko suro makro minun garanya na ko de ka boko lu fo atinya jela ni mo lu basi ya ko re na kro ma do na ma ko ngi sena ko ma do ni hale ko le num de ko fe sena on ga ifleki ku ci famina fi balangi ku ci famina di ni ga di ja fa o de ya ki fa ni ya famu wati mina ibi karamo on soro ni ni ngoni ya famu ga kla ikana sigara ibi karamo on soro ni karamo ni make ko itambo nini make ngo foi tsega mbora amene sera ni karamo ko te godo woni seli ko to fili ma kono fena jakun fere gelen ka cha fere gelo ka cha ni ngona ngagele made kan yi jigida ma wara ka ka fa ko bina kanye de ayi na kan ko ka banye na man ke sangire nan tan ke sangire wane kan ga an ke sir bongire maligire agiagia umi agoya na sira ka fa ko na ma famo kulo ko to ka kene do kada se bolo ko la ka saballe nena do mana kene ni ka dawka ram ko ne ba do mineta o bisoro mi tammi sama wona ka fuko anana kama wansemi ambo de karabo kundi de sara foi tala ni na retote a terrorisme a jadi so an woni fen belaje le to ko dingali kelo wa ko anya bana ku famina o ye fen fo ne de do ngo kama awni ne yi ko nyibbi mo ko tina Allah kala awye ayira na Allah kala ne go ne balama silama ne be fara yin nga kuma mina silama den do be soro I kala ni kalambali ya ka fo ki ma delika kuma ni ne ni me ko kolo yi bulu ko mo ba ko ye mun kuma yi ba fo ko anya soro arabu no na chugo mina arabu ko damaga min bolu bemba ko bulu ko atugo ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ay danfa hakili ma saba de tango minu ni dakumbe Allah minu bulu ko dakum ma to ko ye fu kana ka ale de ka le to mo
danfɛn ninnu n'o ye jinɛw ye ko ani a ka Adama ani Hawa denw bɛɛ b'a fɔ ko an ye nin kuma in mɛn an delila ka nin mɛn k'a fɔ danko wɛrɛ t'an na fo an kana ka Ala bato a b'a fɔ ko tabarikala tabarikala a k'o diyara ye a b'i jɔlen to a bɛ kamalen dɔ wele a b'a fɔ ko ne bɛ n balimakɛ i ma gɛrɛ yan dɛ n'i y'i ma gɛrɛ a b'i ɲininka i ye silamɛ kɔnɔ siga t'a la parce que a fɔra ko silamɛw de ka to yan ko silamɛya sigilen bɛ limaniya 5 min kan k'i b'o dɔn wa karamɔgɔ n'i ko k'i b'o dɔn n'i y'o walawala k'o b'a ye ka da Ala ka keleya la ka sɔn a ka cidenw ye ka sɔn a ka jigin kitabuw ye ka sɔn a ka mɛlɛkɛw ye ka sɔn a ka don labanw ye a diyara ye a ma diya ye ka n'i sɔn ni m'o ye a bɛ sɔrɔ ka don kuma kɔnɔ karamɔgɔ n'a nan'i ɲininka ka se seliji ma karamɔgɔ si tɛ mɔri ka fɛ n ko n'an sera seliji ma n'a m'i talo i bɛ don kana sigara n'i ko ko k'a ko a b'a fɔ k'i k'o sɛbɛnni mirara n'i ko koli tɛ ko dugumɔgɔw dun bɛ k'a ko e ɲɛna ka bɛn a tɛ kisi ɲɔgɔn ma min mago b'a bɛɛ la n bolola k'a to sɔn o tɛ wasa a b'a fɔ karamɔgɔ ko 2 de tora komi e m'i dakun dɔ diɲɛ kɔnɔ sisan i kan ka faga de o bɛ fagali ka don i ka fagali bɛ kuma bɔ ni min ye i bɛ nɛgɛ ta i bɛ diinɛ kalan nɔfɛ kungo kɔnɔ n'i fa i ba kɔnɔ ma an bɛ taa n'i ma sɔn i kan ka faga ka to i si sera nin hakɛ ma k'a sɔrɔ i m'i dakun dɔn ka o lawaleya dugukolo in sanfɛ o tuma e ye nɔgɔ de ye i fa ni ba b'a fɔ ko taa n'a ye kufa a b'a fɔ tabarikala e ja wulilen kan ka nɛgɛ ta nɔfɛ ni kufa ye min fɔ ye n'e ma da o la e bɛ da jumɛn na tɔw bonyana bolofara cɛ la kufa yɛrɛ t'a bɛɛ dɔn bilen karamɔgɔ caman y'a daminɛ ni min ye ko n'an ko an ka segin o kan bi manden bulon kɔnɔ k'i dalen tɛ caman an ka cɛ u bɛ bɔ fenɛtiri fɛ ayi ko a kana dɔ wɛrɛ fɔ n'an sera seliji ma sisi mɔri ka fɛ ko n'an sera seliji ma ko ma susa ani sen ani e bɛ ka sen ko i bɛ ka ko ni daluya min ye n'a fɔra k'i k'a bɔ k'a di kuranɛ kɔnɔ foyi tɛ ɲini malo tɛ senko ma fɔ mɔgɔ ye o ngo senko ma fɔ mɔgɔ ye a fɔra ko ka kun de ma susa k'a ni sen e bɛ taa ko ni daluya jumɛn i y'o bɔ min e de b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ Alahu subahanahu wa taala kan wa ou bien Mamadu de ma s'a ɲɛfɔ cogo la ou bien e tigɛlen bɛ sɛbɛnnikɛlaw de la i n'a bɔ k'o fɔ kufa ye kɛlɛ kana se o hakɛ ma a ye bɔ an ka kɛlɛ kɛ ko kɛlɛ kana se o hakɛ ma a ye bɔ an ka kɛlɛ kɛ nka n'a fɔra ko kɛlɛ nbamuru tɛ marifa tɛ farikolo hakilina a ka dɔn kɔni ko an kan bɛ fɛn kelen de ma nka an kan tɛ ɲɔgɔn ma wulufinden dama kan tɛ an bɛ min kɔnɔ an bɛɛ de nka an bɛ min kɔnɔ an bɛɛ de b'a kɔnɔ hali n'e bɛ k'i yɛrɛ ye k'i b'a hɛrɛ f'a kɔnɔ dɛ tuma dɔ la e ka bi hɛrɛ o y'an ka sini bɔnɛ dɔ de ye e ka bi bɔnɛ kɔnɔ o bɛ se ka k'an ka sini hɛrɛ dɔ karamɔgɔ min dɔn a tɛ bɔ an ka kɛ